مثلي يعين على الأيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تبشر في الله جباو أما بفو كولي مندون أو سجيرولا أمونو نيامي أنا نواتي نا مالكونو Côte d'Ivoire jamana o kan Burkina akera jiya fawo fanye ambi au do kiramanto yala ka dele ala fe ala ka hine anaka kishi anaka barka ala ko dine na o kelengele na bela jelema abi au ka emission mandi sanfe dina baro mi nabi wuli ka se anga dine jetroma munu ya adon no se ka mo la dunya la ina fo dalba masaya fo chukomi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Aya dɔn magaw ɲininka u kɛ aw bilasira ka aw kunnafoni ni aw tɛ a dɔn. Kunnafoni ye adamaden taalan dɔ ye, adamaden kunnasirilen o balo man di, jango diinɛ kunnafoni. O kama an ka bi mɔgɔ welelen min bɛna an kunnafoni ka an bilasira o ye an fa ye ani an karamɔgɔ ani an ka alimami ani an ka seko Sheikh Imam Malik Konate mɔgɔ dogolen tɛ Côte d'Ivoire jamana kan. A bɛna baro kɛ an ye fɛn min kan bi o bi bakuruba fila ko fɔ. Fɔlɔ ye an bɛɛ bɛ duwawu belebele min kala kuma bɛɛ ani sɔli belebele min ni an b'a kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko sɔlatul fatihi. Sɔlatu in yɛrɛ a minɛna ka bɔ jɔnni ma? Fasamanciya minnu bɛ a la an ka baro sigida fɔlɔ in na a bɛna o dɔ di an ma. An ka jɛ an ka ɲamada fɛ nka yan'o cɛ an bɛ foli bila an ka imam na an b'a fɔ imam salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayiwa alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ TV Shirifila fo olu mun bɛ occasion di an ma ka kuma salatul fatihi kan min ye dayɛlɛli salatu ye a sɔrɔla cogo di a n'a nafaw. Yananga kuma jaabi an yɛrɛ bɛna yafa ɲini a fɛ ko likulli maqamin maqal wa likulli muqtada hal wa likulli zamanin rijal. Kuma dɔw bɛ yen tuma dɔw la faamuyaliw b'a kɔnɔ, faamuyali wɛrɛ bɛ bɔ dɔ wɛrɛ kɔnɔ. Voilà, an kɔni bɛna an da se dɔ ma min ye salatul fatihi ye. N'a fɔra ko dayɛlɛ ni salatu yani n ka so ma fo k'a yira mɔgɔw la ko sɔli lo. Sɔli min lo fana sɔli kura tɛ, lala sɔli kɔrɔ lo. Ni mɔgɔ min ka salatul fatihi kɛ sɔli kura ye tuma dɔ la i bɛ fɔn a kɔ. Voilà, sɔli kɔrɔ lo. O de kosɔn Cheikh Ahmad Tijani yɛrɛ radiyallahu ta'ala wa anhu a ko n'i bɛ fɛ salatul fatihi ka nɔ bɔ i la fo i ka ko fila dɔn a la. O y'a izinu ye. A filanan i k'a lɔn salatul fatihi ye kalamun qadim, kuma lo min ma bɔ mɔgɔ la a bɔra Ala le la. Parce que n'an kɔnna k'o fɔ i b'a ye kuma tɔw bɛ ɲɛ. Salatul fatihi tuma dɔ an ka shekuba min ye ko Sheikh Muhammad al-Bikri ale de y'a ɲini Ala fɛ. Yan'a b'a ɲini Ala fɛ sɔlikɛla lo. Komi bɛɛ b'a lɔn salatukɛla ka fisa ka tɛmɛ bɛɛ kan. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ sɔli kɛ kira ma ani Alahu Taala ka kira belebele ma n'a dunkew ma o ka fisa ka tɛmɛ i kan. Tuma min ale ka salatu cayala adamaden n'i bɛ fɛn min na n'a ka d'i ye n'i b'a kɛ i bɛ diya wɛrɛ sɔrɔ ka taa. A nana ɲini Ala fɛ sɔliw bɛ kɛ n'Ala tun bɛ salatu dɔ di ale ma salatu bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ. Salatu diya a n'a bonya n'a daraja bɛ sɔrɔ min kɔnɔ. A fana y'i yɛrɛ bɔ mɔgɔw la waati caman ka san caman kɛ a b'a ɲini Ala fɛ. Alahu Taala nana ka na salatul fatihi jama o kɔnɔna de la a sɛbɛnna bi qalamil qudra. Mɔgɔ ma salatu ni sɛbɛn bolo la k'a yɛlɛ ɲɔgɔn kan k'a dilan dɛ. Alahu Taala yɛrɛ ka kuma le ye salatu ni. O yɛla tuma min a sɛbɛnna bi qalamil qudra
ayo salatu ta ayo salatu to toy ayo mne ako salatu le ke fo ka ta se wati ay reba fa ka kuma kana oni mo mi ye salatul fatihi ke salama ibe Allah taala ka saraka iki semla rasul sallallahu alaihi wasallam adawa den kala chogo talon ko bi soro mais elebe salatul fatihi ni ke alna ashen kelem buli dala ka soro nafigati to sukuna angra mago ni laharalo ni kuma kala yale nyini o be dangani ayira kula nga o salatul fatihi bonya do tuma kono ala mo o bonya jale ma o wati alele kala asoro bagaye me bonya mba kono o tun krekren be ka Cheikh Tijani le kono e kala o lu fe hasiliyate wala walu dafani kono don hasiliyate o nyaaye kasoro itaye le be hasiliyate o kala tumami comme ala utara balo dien laba o ko kacha fili kacha manga un kacha monte srai ala utara salatul fati blaka shahmati jani kono shahmati jani fana tume solido le ke o kaja ko sabe asali alnati kunna niya fo lon kala o ba fam asali be darabi kono abe fa ko ala soli ni nama ke salatan ta'dilu jabe o salawatik o soli ni mbeini atumode ke kosabe ashen kele ko be dalabilu shen wabi wolumla nyona ma yukman tumada be mo sege me sege le kote o wa fo ma ko zalika fadlullah yutihi bajasha nima fi alwusul tu ba fani o almaziyatu la taqtadi alafdaliyya wala ala be se ka bonya do dile ma daraja do jima o tayira ko karski kafsa katima karsaka mo godo be fi sa katimika mala be daraja do jima ko to bolo fay no fam donc o kono nana o salatul fatihi o dila Cheikh Tijani ma al rasul ko Cheikh Tijani ma kwa ka o salatu to ta'dulu salawati ni kwa ko to ay salatul fatihi ke Cheikh Tijani fana ka salatul fatihi ke follo mi ana la ka nyoy me kuma o kacha ni ka yo amena abena ya fa kuma do be o te se ka foti parce que adama de fembe be ngamieri ni kuma na mo bi fam kuma dola on fait ko wala jamana na nte malilo do ba fa ko salatu fabriqué ni de ko Cheikh Tijani ya fabriqué donc lu re mal lo ko Cheikh Tijani tate de po rola amanye Cheikh Tijani ma fabriqué ale ma asebe o yukuma tele kuma flana ne hakilla ni loni do o ba fa fe ma kulloni ilmu zahir wa ilmu al-batin ni loni fla do yo nyon sura ke ilmu al-haqiqai ni lon fla te mosila ka rasul alayhi salatu wasalam naka sahaba obo ne hakilla anga batina to ayin ta zahira la sayyidina umar sayyidina abubakar salatu bay o beto ko salatu ke mini salatu ibrahimiyya te kele ka salatu ibrahimiyya ye salatu bere ba salatu nyumam ba mo mi ko salatu ibrahimiyya te salatu e filla mena abi hadisa wala ambe nyabala rasuluka mo ko lasu ala ambe bena ko salatu nyumalo mais sayyidina abubakar ka salatu bay ani sayyidina umar ote ibrahimiyya abe mo famula parce que hakil de baraka nam bolay sayyidina ali karamallahu wajha nilo anya batinato abe benye alalu ko kai rasuluka hadisa mu fo ama be ko me male reba fo akafumana akwa ali sayyidina ni la uhmil jamala ala nuqtati allati tahta bahi bismillahir rahmanir rahim ni nyame binan ke nyonga bismillah sabato tomun be duguma ko bi loni min bola maka nyame binan ga te sakoro
mase sima o ba yira ka foko ale loni koni dan mais ne ma mi fam foni ma nyini bi ka nyini benaye salatu babulu as-salatu ni salatul fatih be kede ni ka dalalu khairati fi benaye aba fa allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih li-baghli abola alida ako wal khatim lima sabaq abola adda ako mu'lin al-haqq bil-haqq abola adda wote ibrahim yayi na yala to ate ibrahim yalo mais me faka hakili dole di kuma dole be ya o be faka salatu le monter chogo foanye rasulu ka salatu ke ka monter chogo fo ani ayda ni kelema mo fo de ni be soli ke kaba na sura ile mena salatu ke ni le ke mena salatu bo kiraka iba na hawulo sallallahu alaihi wa sallam iba sarfu do iba balagad do iba mantiqi do angra mo iye soli ke chugo salatu ke kirama na dungu ma ikatando tado ke fa jaiz go jaiz le ma fa wajib ala man sutrala donc o kono nana salatu mimi to ko ka soli ke kirama alna makeni salatul fatih akala dore nabe fa allahumma salli ala muhammadin ka dungo fala ni koko fala o to ye bonyaw le o be da angara ko donc fonye salatul ni fole ka sura salatul fatih fo ni salatul fatih fana fola ite se ka fo ko te da tu parce que lon kala baw mi ye sahaba ye olu we da wara fo mi ye salatul ibrahimiyya ni ka tafsir damina ufle inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi al-aya وجلت بنو قال كرما مفو قولوا اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم وليس بلاي سيدنا ني كرايرة موفا رما ona na doala men fo mi kama mo kana na fo ko salatul fatih bidai nando no babula ebe sege nebe sege sosol dun dina kono law sakata al jahil artafa al khilaf inta lon to go daje sosol te chaya inta lon ka ba lon donc salatul fatih shamati jani ko fanye salatul fatih ju mughawma utul nasa salatul fatih li yamutu ala al iman walau bila wird ayatu mughaw salatul fatih ke al no matarikata parce que kuma fana be ali matari katao salatul fatih ke abe minya bonya tarikatao ya gamana kumali mais salatu yere ka dinyi mena ke o fana kuma wore magodo be o mado tijani yala oni tijani ya yere ka janyona mais salatul fatih monte chuko ka joyi o be salatul fatih ko o de koso ni dunga soli ko koso ala yere fana ba yere diba salatul fatih nanaji shahmati jani mo ketula shahmati jani ko mira ka jale ale ka kalanduma nabe surunya alala naba ala nyinina ayi fembe to ay hakani salatul fatih o salatul fatih mo le ba kono fana no be seta kake kele ke fini adamine aballahumma fi salibe amino le fo ni ala fola adamine ba fi allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad ne hakilla soli banaw ikan ne mani kisi ala amani ne fe ika ajijoma muhammaduma muhammadu jumay al-fatih lima ughliq sisa ele mamme na soro kuma be fulani chente balon ka chen fo chente ki mane mala la wegangalo al-fatih lima ughliq ngame muhammadu mi yedayele bagaye fenami datula aywa an fa yan fana do ko ngana fo muhammadu yedayele bagaye wala le yedayele bagaye famiyalu be mo soro famiyalu ala le yedayele bagaye mais ibado ne bado jona mo ko balo ala le wan balo de ma e balo do muna
foka dumuni kɛ dɛ sababu bɛ ko la ali anw bɛ so kɔnɔ sisan n'an donna chambre la k'an bɛ dayɛlɛ ni ne y'a kɛ n dɛsɛla Haidara dɛsɛla ni ne bagayo nana ne y'a dayɛlɛ n'u nana ko jɔn y'a yɛrɛ an b'a fɔ jɔn o b'a yira ko Ala t'a kalama wa fo ka ɲɔgɔn faamu ko nin na mushrikuya tɛ bɛɛ b'a lɔn ko Muhamadu ye jɔn ye an b'o lɔn an m'a lɔn ko danfɛn don an k'o lɔn mais Ala ko le o ko fatihu don miftahu yɛrɛ de don n'i ko ko o tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ si kɔni ma maka dayɛlɛ o kuranaya b'a f'i ye o ko ni nasuru nana ani fatuhu bɛɛ b'a lɔn ko Ala ni jamaw ma don makaw Ala tɛ ɲaamɛ kan ka don cɛ dɔ le donna mɔgɔw b'a kɔ cɛ dɔ le ka jo ninnu bɛn cɛ dɔ le nana fɔ mɔgɔw ye k'a kana denmusow su don cɛ dɔ ale le nana fɔ o ɲɛna k'a kana jɛnɛya kɛ ale le nana fɔ y'a kana kaba munumunu k'a don a lakolon ale le nana dibi bɔ yen bon n'o ma a dayɛlɛ yala o m'a datugu kɔni kira kɔni ma na ni dibi ye koyi a nana ni nɔrɔ le ye donc o tɛ faliɲɛ ye tuma dɔ la n'i ma sɔn o ma al-fatih lima ughliq anw fɛ n'i bɛ kuma i bɛ kuma cogo lɔ bon ele bɛ se ka ban maa n'u fɛ rasul de danfɛn fɔlɔ ye rasul de danna fɔlɔ farisogo danni na adama danna mais dan kɔni u b'a fɛ min ma ko dan Muhamadu al-fatih lima ughliq sisan salikɛla min a fɔ wal khatimi lima sabaq a bɛ kuma na kira ma a m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ a ko Muhamadu le ye fɛn ye mun tɛmɛna ɲɛ ale k'o datugu fɛngɛ lo min tɛmɛna kiraw tɛmɛna ɲɛ ma jɔlen kɛla laban ye walama kira wɛrɛ bɛ yen wa bon ni dɔ ko ale ye kira ye o tɛ kɛ kabako ye depuis ale yɛrɛ tilala Musalimatu Kazabo k'a ye dɔ ye o tɛ kɛ kabako ye mais ما كان محمد أبا أحد من ولكن أنا لك مفهوم بصوما كرا كوفي دوتي ألا يركو خاتمون أنت كلي كولا كو ألا كرا الناصر الحق بالحق كرا اللي بمغو ألا يرد دمي بس ألا تغي حق نيت لا يردو ألا تغي حق أنزل حق للحق ni ala kira bɛ ala yɛrɛ dɛmɛ ni ala ye ala yɛrɛ de ala kira bɛ ala dɛmɛ ni ala ye o yɔrɔ la n'i b'o fɔ kira tunna ala kɔnɔ a bɛ kɛ elfana fi zat tuma dɔ la ni o sela yɔrɔ dɔ i b'a ye foyi tɛ se ka kɛ ni foyi tigi ma ko tɔgɔ kɛ n'o tɛ ele tɛ se o foyi de tɛ kɛ dugukolo ko kan ni ala t'a kalama ناصر الحق بالحق محمد عليه الصلاة والسلام أبي على دمني تشين نافيا تعالى يلو تشين وا يلو فناي تشين والهادي إلى صراطك المستقيم محمد إلي بمغوكنا دوكانغو نو فنا فوقالا لي بمغوكنا قرآن يرجعكو كو إن لكل قوم هادي قرآن بناكو إنك لتهدي صراط المستقيم الله يركو على كرامة كيف مغو كندا هل واجو كلاك بانزان ما فوق بانزان كرا كرا فانيا فام أمو يواجو كلاك بانزان وي أمي مغو كندا أمي مغو كندا anga kuma be jado ya be bobarla kuma be jado ya be doloto donc anga kanda malena nugo ballo ko kana ere numbe miblo ya lay parce que ni pana kati ere dlo alala kire ala sara mo ko kibe fembe ke mushriku yayi ibn abadu ko ko kande donc salatul fatih fle la bani ibn afa wa ala ali o koro ala sallallahu salamuni me fa iba bega muhammadu ka ana dungo parce que ite se ka salatu ke ka somo wala salatu batra e ka somo wala ala bi wala ala me fa iba ke nunu beka حق قدره
miqdari ibe kira valeur lo ala dantala ya muhammadu yere valeur ani ka muhammadu yere ka puissance o korole ko dante suratul fatiha sisa ni le suratul fatiha mais mesegi kuma inga suratul ibrahimiya akainde ambe ba ke o mbe ba ke o le tan baliwo pantanga suratul fatiha ke ni le reka lon soli mbe itu sukun noro nabi tele la kata lama e kita ke bad e kana fole ko ne tamai o kelebe ile abe fam suratul ibrahimiya ere ko no ni ka le refle kama salaita ele bodo tafsir jogori ala nehmani kisika muhammadu ka ko mi ka ke ibrahima ka jogomi ibrahima ka fsani muhammadu yele ba amumba to fo ameta ke ko mali bo nafula ko mi ibrahim dia la tigala ni ko ala me fa yikan son war la ko mi ka so son jogomi kar sa yi nyabo no mali ta fali kasoro ibrahima le nyabo no be muhammadu fe wala ko so kamate salatul fatiha salatul fatiha to de salat ibrahimiya salatu zatiya bekela nyon kono abebe ni surmanin de korota aw bina ta malla nata la mobrila abese men netra aviona mese me do be se donya mambe kon sera malla o 600 kama sallaitani ali warahimtani abe folio ala nema ni kisike muhammadu ka komi ika nema ni kisike ibrahima yere daraja ele ala bolo ana bonye o no ale tayoye muhammadu yere daraja ana bonye o ka muhammadu daga nata ibrahima te ni muhammadu te kede da ngara bako sisa suratul fatih fle mais mi akoware o fana ikoware voilà salon be ko la sokono nyabe ko la kabina be kuma na me salon kuma lela amado sokono nya na ndo na lomi o fana be ko ware parce que fendo la tu hadisu qauman bi hadith fam tablu qulu ni ka baro be fo be ka sababu ye ka cheni ke baro ba yera fo watula ala man sababa bena dalayul khairat dalayu be kala din européen yitala america be kala yitala chine be kala kadala yuluta adamine foka dabba abe soli sunte zakate hejite abe allahumma iba lo dalay tigi ka barale ke ale fana soli kala bali dalay tigi ashek muhammad sulaiman dalay tigi zikru kala ba soli kala ba mais ala nana son anana son atala kabita jibi sebelu fe un amira mais ala ko kele fe mbato aka place do soro atala se kolondala anana soro jibe jiflente mi be jigi jifia ka jita muso do be muso nyira makoro ba do re ba fa ko de makora ako kale be fe ka jini ka sel jita mais jita se ka soro ayro ka jadi fete muso ke dala magate atola dala magala ka tu doni eta daji min kon tula daji fitini kon tisa ka jigi foji lawo yana ka se fona ba jensen mbo fola ikana na fo daji fana mushriku yayi wala parce que o masjid ma yare ala ko wa ma ramaita iz ramaita walakin allah rama nato bulo fanya kele tisa ka do benyana men nala duna na bedo ala duna de muso daji dali o kera yoro mi jibola ka boyo fokata se chokoroba yerema chokoroba ka nyini ngawo nde muso ile ka ni place soro chogodi ni martaban ika ni soro ni muye afela bena mifo akuli kasrati salat ala man ta'allaqat al-wush bi asihadihi solika kujugu nya solika kujugu cheka ni chemente mena kungo sogo bebe norala wolo akoka bob bilasa do farla ne ka baraka
fono ka kitabu dɔ le bɔ salatu la salatu kitabu min ni diɲɛ bɛɛ b'a kalan a sɛbɛnnin bɛ a ka min kɛ san 10 ani kunafɛ a bɛ kan ka sɔli kɛ fo Alahu Taala nana ka na ni diya ma a y'a bɔ kalan ne bɛ nisɔndiya la mɛ hali bi a hinɛ b'a sɔrɔ yen dalayi tigi banni a bɛ sus san 70 ani dɔɔnin kɔfɛ o y'a su bɔ k'o bɛ taga don Marrakech bi an bɛ yɔrɔ bɛ Marrakech o taara sɔrɔ a banna don min a bɛ cogo min a bɛ ten a bɛ cogo min san 70 a banni a bɛ ten hali bi o y'a ta ka taa n'a ye Marrakech hali bi n'i taara Marrakech a bɛ yen parfum kasa de b'a ka dɔri hala ye foyi tɛ salatu ala nabi ayiwa dalayilu sɔli mun b'a la Allahumma salli ala Muhammad wa sallim kama sallaita b'a kɔnɔ Allahumma salli ala sayyidina fil awwal wal akhirin b'a kɔnɔ a kɔni t'a fɔ lu yɔrɔ si Allahumma salli ala Umar Allahumma salli ala abi o t'a la o Muhammadun lo a b'a kɔnɔ de a fan bɛɛ tep a dun bɛ mako ɲɛ fana hali tu bisimilayi hali ni ko tu bisimilayi ni ma kojugu k'a la i y'Ala kofɔ ka Muhammadu kofɔ a ɲɛna o jango salatu hali tu bisimilayi tu bisimilayi bɛ Ala kɛrɛfɛ kɛ komi arabukan de bɛ mɔgɔw dɛgɛ n'o tɛ n'i y'a arabukan yɛlɛma ka kɛ jurakan ye tu bisimilayi lo donc k'a yira salatul fatihi an karamɔgɔ sɔli lo dalayilu sɔli lo a t'i bɔ silamɛya la a bɛ dɔ de fara i ka limaniya kan Ala ma ni sababa bɛna inshallah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin baden te sherfila la jabaw amina duman tiga wala ni roina nga kalairu diaw ma wal hadisi baqiya ni ala shudi baro tobe kofe kadili ala fe shi jan kenaya ala ko di ani tabarobama anye nyingali min ke ala an wasara mado ma kudus ko nyuma bila ki biga lameni ke ni lameni kilo nyuma fene i wasara ni jabi nunu na dina baro kuma kan na fara ko baro o e baro e na fara dina baro ta yorobe o kuma wala bla yorobe wala min fara sisan dallu ni dallu do kabo ala kuma nona ala kiraba kuma nona min tese ka soso fiu doni maga nyuma fe min ka nyini fe ala yi salatul fatih ko anana chugo mina aw yeni famu kiti munun fana bi ala ni mogo mi yeni lame ni wasara ami an karamo yera fo akella kan wati ndiama kan jabi ulu ye jamatiku de ibse ka sanke iti nunu ye bolon kono fiu jamaw de be nunu sagara so kono o kanga ni wele njabi ka on bismillah ami afola ka walima do ka fo shi jan kene ya halsa ala ko danama ala ke wati wero irana amba oblaya o kan be sigida wore wa shukran lakum مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي